الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام، وبعد مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أمي الله تعالى تندو كبركة كولينماندو أنسكو دمجرالا o kofe an ban kalfa o masabaina sabula ate kalfatien o kofe ame solli ke cidew na fasamantika no muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. ame allah taala deli alaka nafana horoma e jien ani lahara. ame allah taala deli limanya ani suturani garjige nyuma alaka di anan badin islamo bela jelema. ame allah taala deli jamana fitna alaka duga herala anyere nu fitna alaku duga herala alaka kishi di faso dem bema. ame allah deli alaka na shitu jamfala alaka na shitu namarala alaka na shimalo jiena alaka na malo lahara alaka na malo bagablana alaka an kanu to nyogona alaka an funu fo nyogonko alaka an kafu laba arjina kono alako kanye alakra horama kama salatu barka kama salli ala muhammad. wala alhamdulillahi rabbil alamin. anga sigida temenena aya ira ka fo sungolo kono alakra sallallahu alayhi wa sallam wahyu jiginaka ka bentene do addo ma sungolo kleta ani wolon vlan o ba irana ka fo sungolo o fene kalola belebele do sabula cideya nanama ka be o kalo belebele ma o kofe walan kono nana aya ira ka fo alakra sallallahu alayhi wa sallam aya foli min ka khadijatu ye ko ale siranendo o kuma o siran anyo o famuyo di ka fo dito ya sirante nga siran min do dana min dalendo akan bunya min be akan ikado o bunya kana cien dana eskale bna seka di ikomi allah taala ya di tugomi o sirande kundo anga walan jora o yoroina ya ira kafo alakra sallallahu alayhi wa sallam ikomi nurul khalidu bayira ana tugomi nabiyuma min do sahaba do nana nyiningalika dondo alakrala sallallahu alayhi wa sallam ako yalaw muhammad eka kunye wuyere adamne kera tukudi no nabiyuma ya kunye nunun damne wuye alakra ko sallallahu alayhi wa sallam ana da'watu ibrahima allah taala weleli minke odu jabirane muhammadu de kan wa bushra isa ibn maryam isa min maryama denyi ale nisojali kuma kan min fo o kuma kan o jabi yene muhammadu de allah taala ko qur'ane bayin kono nana ibrahima ka duwula alayhi wa ala nabiyyina salam suratul baqara la aya keme ani muka ani kononton. allah taala ko wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. ibrahima ya faka doula wab'ath fihim rasula ala mbanyini ife ikatiden dochi larabu nunu yere chela minhum kabo uyere kuna yatlu alayhim ayatik utiden ikado abena allah taala ka ayaw kala uka wa yuallimuhumul kitaba abikla ku ladonya kitabu bilibili na noye qur'ane wal hikma ninga kila ku ladonya sharia dewna wa yuzakkihim abikla ku sanya ningu jeya ku buka wale juku junubula innaka antal azizul hakim. allah taala de yagala boya masai allah taala de kiriklene masai okuma ibrahima inin duwo minke o duwo yi ale muhammadu de isa kan nisoja allah taala bo fo anyina qur'ane kono suratu safula aya worona وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allah taala ko Isa ka nisɔjali kumakan na kuranɛ belebele in kɔnɔ. Muhammad hakili jigin kɛ dɛ kuma min na Isa ko min ye Mariyama den ye, ya Yakuba denw, ne Isa ye ciden de ye ka na aw ma. Ne bɛ tiɲɛtigɛli kɛ gafa la, gafa min bɛ ɲɛkun kilenna la kabini Tawurata la, n'o ye Musa ka gafa ye. N bɛna aw nisɔndiya ni ciden dɔ ye, o ciden in bɛna ne Nabila Isa kɔfɛ, a tɔgɔ de Ahmad, n'o ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam. Allah taala ko kuma min na ni ciden in nana Isa ka maaw ma ni daluya bangenenw ye min b'a yira k'a fɔ Isa ye kumakan min fɔ, o ye ale de i ka kɛra kibaruya dɔn. A sina ka na cun maaw kan i komi an ka tɔgɔtigiw bɛ cogo min. I b'a sɔrɔ u ka kow daminɛ u dɔnnen tɛ, nka wagati kelen dɔrɔn u dolo bɛ sin ka minɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ kule n'u tɔgɔ ye. Alakira ma cun maaw kan o cogo la dɛ. O kuma in bila i k'a dɔn Alakira ye nabi ɲuman min ye, nisɔnjalikanw de dafara ni Alakira nali ye kabini san bayirikaw la, kabini maa t'a dɔn k'a fɔ Isa yɛrɛ bɛ nale fɔlɔ, kabini diɲɛ dan kuma fɔ Adam fɔ Isa. I k'a dɔn Alakira a nisɔnjalikan bɛ ka na. O kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ma cun maaw kan, wa i k'a dɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen de tun bɛ ka Alakira makɔnɔ, bɛɛ lajɛlen fɛnɛ nisɔnjalen don k'a makɔnɔ, bɛɛ sigilen don ni a nali ye fɛnɛ. O kuma o nabi ɲuman ye i k'a dɔn a ma cun maaw kan. An bɛna misaliya damadɔ di o la. N'a ye Tawurata kɔnɔna lajɛ, n'o ye Nabila Musa ka gafa ye n'an b'a fɔ a ma Tora, Alakira nali nisɔnjalikanw nana yen nɔ. Allah taala ko Tawurata kɔnɔna na, Tawurata min n'a ma bamayɛlɛma, i k'a dɔn o fɛnɛ ye Allah taala ka kuma de ye. O kuma Musa ka Tawurata kɔnɔ a bɛ yen, ja Allahu min Sina. A ko i k'a dɔn Allah taala ka hinɛ a n'a ka fasamantiya min nana adamadenya kan ko o bangena Sina yɔrɔ la. O kuma Sina ale ye yɔrɔ dɔ de, yɔrɔ min ni Allah taala ye Musa kumaɲɔgɔnya o yɔrɔ in na. O kuma ni hinɛ min filɛ n'a y'a di Nabila Musa ma, k'a bɛ fɔ o de ma ko nabi ɲumanya. Allah taala ko Tawurata kɔnɔ n'o ye Musa ka Tora ye, wa ashraka min sa'ir. I k'a dɔn yengeli kɛra ni ka o nabi ɲuman nɔrɔ in bɔ ni k'a yenge Sa'ir la. O kuma Sa'ir Tawurata kɔnɔna na o de ye Palestine. wasta'lana min jibali Faran. O kuma Allah taala ka hinɛ o yengera Faran kulu la. I k'a dɔn yengeli min n'o kɛra Isa ye, o de ye Allah taala ka nisɔndiya kumakan ye ni Alakira bangeni ye Faran. O kuma Faran min fɔra tan ko o de ye Makka ye Yahudiyaw ka gafa kɔnɔna na, sabula a nana Tawurata yɔrɔ wɛrɛ la. Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam taraka ibnahu Ismaila fi Faran, ko a y'a denkɛ Ismaila to Faran. O kuma Faran o de ye Makka ye. Abdullah ibn Amr ibn al-As ani Abdullah ibn Salam ani Ka'ab al-Ahbar, Allah taala ka jɛ ninnu bɛɛ ma. Ninnu ye an ka diinɛ cɛbaw ye, hali n'a y'a sɔrɔ diinɛ ma a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ɲɛnɛmaya la. Ninnu de tun bɛ Tawurata dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan, ninnu de tun bɛ Linjila dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan, ani gafa kɔrɔ minnu sɛbɛnnen don, ninnu de tun b'a dɔn kosɛbɛ. A lakalila ka bɔ ninnu yɔrɔ ka fɔ Tawurata min ni o Tawurata in kun ma bamayɛlɛma i komi a bamayɛlɛmalen don bi cogo min, n'o ye Tawurata yɛrɛ yɛrɛ, ko a kafolen bɛ o Tawurata in kɔnɔ kumakanw na, n'o ye Nabila Musa ka gafa ye. O aya dɔ ye jumɛn ye? Ya ayyuhan nabiyyu, ya e nabi ɲuman, inna arsalnaka, anw masa taala ye e ci, shahidan wa mubashiran wa nadhiran, ni k'i kɛ seere ye manton bɛɛ kan, k'i kɛ nisɔndiyali fɛn ye danfɛn bɛɛ ye, k'i kɛ sɔnsirannenba ye ka na danfɛn bɛɛ ma, wa hirzan lil ummiyin, an tilara k'i kɛ tangali fɛn ye kunfinw ye walisa u kana taa u yɛrɛ di u yɛrɛ halaki kow ma. Anta abdi wa rasuli, i k'a dɔn e de ye ne Allah taala ka jɔnkɛ ye, e de ye ne Allah taala ka ciden ye. Samaituk al-mutawakkil, ne e Muhammadu wele ko ciden min b'a ka ko bɛɛ lajɛlen sɛmɛ ka taa Allah taala ma. N'i bɛ ka Alakira tɔgɔw kalan, mutawakkil
kilun o be alakira tokola o de la n'an be ka tahiyatu kalan n'an ko tahiyatu lillah an bena taa se yɔrɔ dɔ la an b'a fɔ abdullahi wa rasulu muhamadu ye allahu taala ka jɔn de ye ala den tɛ nka ala y'a wajibiya a yɛrɛ kan k'a fɔ ale tɛna danfɛn wɛrɛ sɔrɔ tugun min ka fisa i komi muhamad tɛ dɛsɛ foyi la nka allahu taala be fɛn dɔw wajibiya a yɛrɛ kan ni allahu taala n'a ye tɔɲɔni kɛ jɔn de be se k'a jalaki nka allahu taala b'a fɔ hadisul qudusiw la inna allaha harrama dhuluma ala nafsi allahu taala ye tɔɲɔni haramuya a yɛrɛ kun kan nka n'a y'a kɛ maa si tɛ se k'a jalaki o tuma a b'o cogo la ala y'a wajibiya a yɛrɛ kan k'a fɔ ale tɛna danfɛn wɛrɛ datugun min ka bon min ka fisa min ka di ale ye i komi muhamad o tuma o muhamadu y'ale ka jɔn de ye a ka ciden do o tuma ni allahu taala ye mangutu dɔ di i ma tɔgɔ ɲumanw na o mangutu in ni o de ye tawakkul n'o de ye jɔn min b'a ka ko bɛɛ sɛmɛ allahu taala la n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ danfɛn bɛɛ jɛra ka muhamadu kɛlɛ danfɛn bɛɛ ka jɛ ka muhamadu juguya danfɛn bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛlɛminan ta ni k'u ɲɛsin muhamadu ma lamahtazat minka sha'ara i k'a dɔn sikisɛ kelen tɛ siran sikisɛ kelen tɛ lama muhamadu farikolo la nabi ɲuman o nabi ɲuman jigisɛmɛ hakɛ de b'a la plafɔn bɛ min na n'o ye dan dɔ ye nka muhamadu ka jigisɛmɛ ko koɲɛ wɛrɛ b'o la min tɛ nabi ɲumantɔw ta la o tuma maa si tɛ alakira ka jigisɛmɛ hakɛ dɔn allahu taala la ni ala yɛrɛ kelen pe tɛ maa si t'a plafɔn hakɛ dɔn allahu taala ko lidhalika faqad sammaytuka almutawakkil o de kama ni allahu taala ye muhamadu wele ko almutawakkil o muhamadu n'i m'a dɔn leisa bi fadhin maa tɛ maa min bɛ kuma cɛjugu seri maaw kan wala ghalizin maa yɛrɛ tɛ min ye maa dusukun gɛlɛn ye wala sɔhabin fil aswaq wa i k'a dɔn muhamadu tɛ kalo kan fɔla ye sukufiyew kɔnɔna na koyi wala yadfa'u bisayyi'ata sayyi'a i k'a dɔn alakira a tɛ kojugu ɲɔni ni kojugu ye n'i ye juguman k'ale la a b'a sara ni ɲuman de ye walakin a ko nka muhamadu sa ya'fu ale bɛ hakɛto de wa yaghfir ni ka tila ka yafa wala yaqbidahu allah allahu taala tɛna nabi ɲuman in ni minɛ abadan hatta yuqima bihi almillata alawja diinɛ min jɛkɛnen do ni yahudiyaw y'a jɛkɛn ni nasaraw y'a jɛkɛn ni banbantiw y'a jɛŋɛ fo allahu taala ka o diinɛ in tilen ni muhamadu sababu ye bi an yaqulu fo danfɛn bɛɛ lajɛlen ka taa fɔ la ilaha illallah ka fɔ masite fona bora allahu taala kelen pela muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni hadisain ni me bukhari kono ikomi musnad ahmad ale fene alla kale togomi o kuma ma fo i ka do taurata ale kun kelen do ka alakira mangutu ni mangutu nunde o de la kuma mina alakira na wati sera allahu taala laydu minta ka fo ko alakira be naka be oma o kuma alakira nana o y'a sɔrɔ ni mangutu ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ alakira la ni mangutu ninnu bɛɛ lajɛlen hakikayalen bɛ alakira la o de la an b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la siga tɛ min na danganiya yɛrɛ la i k'a dɔn kumakan min nana tawurata kɔnɔ ale ni alakira mangutu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ta ani alakira tabi'a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ta o kuma nabi ɲumanba min ni tawurata bɛ k'o kofɔ est-ce que maa wɛrɛ nana tariku kɔnɔna na k'a fɔ ko o mangutu in ni o tigilamɔgɔ bɛ taa wa ayi maa si mana tariku kɔnɔ k'a fɔ tora ye mangutu min fɔ ko ani o tigilama mangutu ye kelen ye fo n'a bɔra alakira la sallallahu alayhi wa sallam o tuma an b'a fɔ fahuwa almaqsudu ale de ye kɛrɛnkɛrɛnni fɛn ye wa i k'a dɔn tawurata ka laɲini ye ahamadu de n'o ye muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam ciden wɛrɛ ko tɛ ni o muhamadu in tɛ o kuma ni nisɔnjalikanw nu nana tawurata kɔnɔ nisɔnjalikan jumɛnw fɛnɛ nana linjila kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma bibulu n'o ye nabila isa ka gafa ye o la an-nurul khalid n'an y'o gafa in kɔnɔna lajɛ
ale b'a fɔ an ɲɛna k'a nana injila yohana kɔnɔna na qala almasihu innani dhahibun ila rabbi wa rabbikum likay yursila lakum farqalit alladhi sayati ilaykum bitta'wil. O kuma nana linjila kɔnɔna na biblu yohana a bonda 16 verset 7 ko barkaden ko n'o ye isa ibn maryama ye i ka dɔn ne isa bena taa n dabama yɔrɔ ani aw yɛrɛ dabama walisa allahu taala ka cili kɛ ka na aw ma farqalit la n'u b'a fɔ a ma parclet min ni a bena aw ma ni fasiriw nɔniya caaman ye ni isa ma min walawala aw ye. Parclet a bena isa kɔfɛ. O kuma parclet in yɛrɛ kɔrɔ n'o ye farqalit o de kɔrɔ ye larabukan na ruhul haq ko tiɲɛ ni min ni ale bena tiɲɛ ani kalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na. An b'a fɔ i ka dɔn alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de ye ruhul haq ye. N'i ye alakira tɔgɔw lajɛ nin ye alakira tɔgɔ dɔ ye ruhul haq ale de ye tiɲɛ ni ye. O kuma jifuw ka kan na n'o ye isa kun bɛ kumakan min na n'a fɔra farqalit n'an b'a fɔ nasarakan na parclet o kuma a bɛ fɔ o de ma ruhul haq o de ye tiɲɛ ni ye. O tiɲɛ ni min k'i k'a dɔn ale de bɛ dusukun salenw na ɲɛnɛmaya sabula dusukun min sara yɛrɛ ɲɛnɛmaya togo foyi t'o la fɔ n'a kɛra ni tiɲɛ kumakan ye tiɲɛ kumakan min ni alakira nana ni a ye. I k'a dɔn parclet tiɲɛ yɛrɛ la ale de ye maa ye barikaden n'o ye isa ibn maryama ye o ye nisɔnjali kɛ ni ciden min ye o de ye parclet ye wa o de ye nabiɲumanw laban ye ani cidenw laban n'o ye muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam. O kuma ni nana biblu yohana bonda 16 verset 7 o la halisa n'a ye yohana ka biblu lajɛ a bonda 14 a verset 15 verset 16 i ka dɔn nurul khalidu b'a fɔ an ɲɛna yen nɔ ko barikaden ko n'o ye nabila isa ye in kuntum tuhibbunani ata'atum awamiri amma ana fasa'abtahilu ila rabb liyursila lakum mu'inan akhar wa ruhul haqiqa farqalit likay yabqa ma'akum ala dawam. Biblu yohana abunda 14 verset 15 verset 16 isa b'a fɔ an ɲɛna yen nɔ allahu taala ka kumakan na n'a y'a sɔrɔ aw bɛna isa fɛ tiɲɛ yɛrɛ kanu na ka fɔ siga tɛ a la nanbara tɛ a la a bɛ aw da la cogo min n'a b'aw dusukun na ten ka fɔ aw bɛna isa fɛ siga t'a la aw bɛ tugu ne isa ka yamaruyaw kɔ. A ko nka ne yɛrɛ isa sa ne bɛna n dama kasiw la ɲuman na ka taa dabama yɔrɔ walisa a ka se ka dɛmɛbaa wɛrɛ ci aw ma a n'a ka se ka tiɲɛ yɛrɛ n'o ye jaati yɛrɛ ni ye n'o ye parclet ye n'o ye muhamadu ye walisa o muhamadu in ka to aw fɛ bada o ka cidenya tɛ ban tugun fo ka taa se diɲɛ wuli ma mɔgɔ wɛrɛ tɛna o kɔfɛ. O kuma ne yɛrɛ isa bɛna n dama kasi ala la o kuma k'o kɛ aw ye. Nin bɛ biblu yohana kɔnɔ. Biblu yohana halisa a bɛna n'a ye tugun isa ka kumakan na a ko i k'a dɔn parclet ale de ye nisanuman ye n'o ye muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam. Dabama bɛna ciden min ci i komi ne isa ɲɔgɔnna nabiɲumanya la ani cidenya la o kuma o ciden ne isa ye ciden togo min ale fana ye ciden o togo la ne isa ye nabiɲuman ye togo min ale fana ye nabiɲuman ye o togo la a bɛna aw ladɔnniya fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na wa a bɛna aw hakili jigin fɛn kelen kelen bɛɛ la ne isa ye min fɔ aw ye ni ka tila ka jidili kɛ aw kan ne isa ka fɔtaw la tugun. A ko kuma min na ni parclet in nana n'o ye muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam sayashhadu li parclet a bɛna seereya ne isa ye ka fɔ allahu taala ye cikan min di ne ma n y'a lase aw ma satashhaduna antum li wa i k'a dɔn aw yɛrɛ minnu fana kun bɛnna ne tile mantonw ma
o kuma aw fana bena seereya k'a fɔ tiɲɛ na Isa ye nabi ɲuman min fɔ an ɲɛna k'a bena le nin de don. O kuma nin bɛ Bibulu Yohana kɔnɔna na verset 16 17. O kuma an b'a fɔ an ka cɛba dɔ bɛ yen n'o ye Jalaluddin Ar-Rumi. Ale y'a yira an na k'a fɔ i k'a dɔn Alakira Mamutu sallallahu alayhi wa sallam k'a bɛ Linjila kɔnɔ n'o ye Bibulu ye, ko a Mamutu min bɛ o ye Mamutu jumɛn? A fɔlen don Bibulu kɔnɔna na huwa za'imul anbiya. A ko Alakira de ye nabi ɲumanw la belebele, u la kuntigi don, u la kɔrɔtalen don, u la dafalen don. Wa baharu safa, Alakira de ye baji ye, baji min n'a ka sanu ni nɔgɔ tɛ se ka don a la abadan. K'i k'a dɔn ko nin kumakan in bɛ Linjila kɔnɔ. O kuma sifatuhu, n'i ye Alakira Mamutu ta k'a lajɛ, ka Alakira tabi'aw ta k'a lajɛ, ka Alakira ka kɛlɛw ta k'a lajɛ, Alakira bɛ sun cogo min k'o ta k'o lajɛ, Alakira ka dumuni kɛcogo, a taama cogo, a jimin cogo, Isa da sera nin bɛɛ ma k'a bɛɛ lase mantonw ma, walisa ni Alakira nana kana kɛ dunan ye u bolo. A b'o cogo la halisa a nana Linjila kɔnɔ n'o ye Bibulu Yohana bonda 14 a verset 71 na. Isa b'a fɔ an ɲɛna yen nɔ n'o ye barikaden ye lan ukallimakum kathiran ba'du fa inna sayyida hadha al-alam qadimun alayya. A ko i k'a dɔn ne Isa tɛna kuma caman fɔ aw ye tuguni, sabula diɲɛ in kuntigi ale benale ne Isa kɔfɛ n'o ye Muhammadu ye sallallahu alayhi wa sallam. Alakira Mamutu min n'o bɛ Tawrata kɔnɔ ani Linjila kɔnɔ, nin ye o Mamutu dɔw ye, nka nin t'a bɛɛ ye, nin ye dɔɔnin de ye an ye min ta a la ni k'o da an badenw tulo kan. Alakira Mamutu jumɛn bɛ Zabura fɛnɛ kɔnɔ? Nin gafa 7 in de dɔnnen don an fɛ kosɛbɛ. Alakira Mamutu min bɛ Zabura fɛnɛ kɔnɔ n'o ye Nabilayi Dawuda ka gafa ye, o bonda 72 Alakira Mamutu bɛ. Zabura b'a fɔ an ɲɛna ستستمد مملكته من البحر إلى البحر ومن النهر إلى أقاصي الأرض. أكو يكادو Alakira ka mara n'o ye Muhammadu ye, ko mara in bɛna bɔ kɔkɔji la ka taa kɔkɔji la, mara in bɛna bɔ babaw la ni ka taa dugumakolo yɔrɔ janw na. A ko i k'a dɔn o ciden min bɛnale n'o ye Muhammadu ye, burusi kɔnɔ mɔgɔw olu b'u ɲɔngiri a ɲɛkun kilenna la, masakɛbaw olu bɛ hadiyaw bila ka na di a ma, diɲɛ masakɛ bɛɛ lajɛlen b'i majigin nabi ɲuman ye, wa i k'a dɔn manton bɛɛ lajɛlen bɛ tugu a kɔ jɔnya tuguyali la. Sabula ale de bena dɛsɛbaatɔw minnu bɛ kulomagwan ɲini na ni fantanw don, dɛmɛbaga t'u la, jigi foyi t'u la, k'i k'a dɔn ale de bena olu kisi ni ka olu bɔ jakoya masakɛw ka dekun an'u ka ɲɛganw na. Wa i k'a dɔn a bena nɔgɔya kɛ fantanw ni dɛsɛbaatɔw ye, makotigiw a bena nɔgɔya kɛ olu fɛnɛ ye. Wa i k'a dɔn o ciden a tɔgɔ bena duume san bayirika, wa ale tɔgɔ bena duume dugumakolo kɔ kan i komi tile duumenen do cogo min. Wa i k'a dɔn maaw bena barika ɲini o ciden fɛ, u bɛ bɔ diɲɛ fan 12 bɛɛ fɛ ka na barika ɲini ciden fɛ. Wa i k'a dɔn manton kelen kelen bɛɛ lajɛlen bena u lameleke o ciden a bonya a n'a hɔrɔma ɲinini de la. Ni Mamutu in fɛnɛ bɛ Zabura kɔnɔ n'o ye Nabilayi Dawuda ka gafa ye. O kuma nin b'a yira an na k'a fɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam maa minnu kun bɛ k'a makɔnɔ ani nisɔndiyalikan minnu bɛ ka fɔ ka a benale, mɔgɔ kelen kun tɛ, mɔgɔ 2 kun tɛ. O kuma nin b'a yira an na k'a fɔ ka a jama de kun ka ca kojugu. Maa tɛ jama in hakɛ dɔn ni Alahu Taala yɛrɛ kelen pe tɛ. O kuma bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka ciden belebele in de kɔnɔ. O de la Alakira sallallahu alayhi wa sallam cɛba dɔ bɛ yen, a bɛ fɔ o ma Zaid bun Amr bun Nufail. O kuma nin cɛ in nin ye Alakira kɔnɔnba dɔ la kelen ye. N'i ma Zaid bun Amr bun Nufailu dɔn, ale ye Alakira ka sahaba belebele dɔ de wolofa ye, n'a bɛ fɔ o ma Sa'id bun Zaid. Alakira ye maa 10 minnu nisɔndiya k'olu bɛ arijinɛ kɔnɔ. Sa'id bun Zaid y'o dɔ la kelen ye. O kuma o fa n'o ye Zaid bun Amr, nin ye mɔgɔ dɔ la kelen ye min kun bɛ ka Alakira kɔnɔ. O Zaid bun Amr, Umar bun Khattabu fana bina kɛ den do,
o kuma ale kun ye diinɛ nɔgɔntigi dɔ ye an ka waati yɛrɛ fana korona ni Allahu taala sɔnna o kuma nin cɛba in ale fana kun bɛ ka alakira mankutu cogo min ani ale kun bɛ ka alakira makɔnɔ cogo min ni ale y'a dɔn k'a fɔ a ni alakira tile tɛna kɛ kelen a ye koɲɛ minnu fɔ a ye ci minnu bila ni Allahu taala ye an si jɔ ka sigida wɛrɛ kɔnɔ an da bɛna don o la an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.